An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jɛjɛ Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoniw lase waati ma bi ye juma ye bi juma bɛlɛmɛ nansara san kalo 12 ye desanburu kalo ye bi o tile 3 ye ka bɛn 2021 san ma farafin kalo min n'o ye laseli gale ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ bi o tile 27 ye jatila san kalo 4 don hijira san 1443 san dugawu de bɛ kɛ Ala k'a ɲɛ ka d'an ma. Bakuruba fɔlɔ bi kunnafoni filɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ Bamakɔ premier arrondissement polisilakaw olu kɔni ye tɛgɛ da marifa jugu dɔ kan o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la. Siraban kasara dɔ kɔni kɛra Kulikoro sira la o kɛra sababu ni ka maa kelen bɔnna nin na o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la. Kunungo Bayangara marabolo kɔnɔna na jariwale tigilamɔgɔ kɔni sira da mobili fila ɲɛ ni ka maa kelen bɔnna nin na o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la. An ka jamana kɔnɔna na bi commune D n'o bɛ tali kɛ Bagadaji sifinakaw olu kɔni bɔra Kunungo ni ka sira tigɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka yira k'a fɔ k'olu ka yɔrɔ dɔ kɔni daragila olu la k'o di commune 3 maaw ma k'olu tɛna jɛn n'o ye o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la. Ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan lase aw ma denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali Ala k'a ɲɛ ka d'an ma. Kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔnniya k'a fɔ Bamakɔ premier arrondissement polisilakaw olu kɔni ye wulikajɔ kɛ Bamakɔ suguba n'aw bɛ tali kɛ daba naani na ni ka se ka tɛgɛ kɔni kɛ marifa jugu dɔ la a yɛrɛ la k'a fɔ ko marifa in ka ni marifa kisɛ caman den k'o kɔni sɔrɔla ni siganama ninnu bolo u kɔni ye wulikajɔ kɔni ta n'o bɛ tali kɛ commissaire principal Abdurahmane Alassane ale kɔni n'a ka cɛ dɔ olu kɔni ye wulikajɔ ta ni ka se ka ni maa ninnu kɔni ni ka tɛgɛ kɛ u la u y'a yira k'a fɔ ko ni maa kofɔlen ninnu kɔni k'u tun bɛ moto la sagi dɔ kɔni tun b'u bolo u ye wulikajɔ ta ni ka se ka sɛgɛsɛgɛli ta ka ɲɛsin o sagi ma u kɔni taara sɔrɔ marifa dɔ kɔni de bɛ o sagi kofɔlen in kɔnɔ fo ka taa se marifa kisɛ caman den ma a kɔni yirala k'a fɔ ko marifa min yɛrɛ tun b'u bolo marifa jugu don n'a fɔ marifa ma ko PM k'o kɔni de tun bɛ ni maa kofɔlen ninnu bolo wa marifa kisɛ caman ba kɔni de tun b'u bolo u y'a yira k'a fɔ k'u ye ni marifa kofɔlen kɔni k'u y'a san ka se 100 a n'a kunkanfɛn ma wulikajɔ kɔni bɛ ni maa ninnu bolo marifa ninnu kɔni a ɲinikun ye fɛn fɛn ye maa ma se k'o ɲɛdɔn nka nin waati in na u kɔni bɛ polisilakaw ka bolo kan an bɛ dugawu de kɛ fɛn fɛn bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka fusiri ni waleya jugu ninnu na an ka jamana kɔnɔna na Ala k'o sabati n'an bɔra ye. Siraban kasara dɔ kɔni kɛra Kulikoro sira la tarata tɛmɛlen na a kɛra nɛgɛ kanɲɛ 16 wagati la Fugadu ale ni Manabugu o ni ɲɔgɔn cɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ko Sotrama n'o bɛ tali kɛ 207 la ale kɔni tun bɛ ka bɔ Bamakɔ ni ka kunda Mafia kan kunnafoni kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni Sotrama kofɔlen kɔni k'a kɔni taara bɔ ka yari dugu ma o kɔni kɛra sababu ni ka maa kelen bɔnɛ ani na maa 6 ka se k'olu jogin a kɔni yirala k'a fɔ o maa 6 in kɔni taara ni ka taa n'u ye Kulikoro CSRF kɔnɔna na an bɛ dugawu de kɛ maa minnu joginna Ala k'olu kɛ maa lafiyalen n'an bɔra ye. Kunungo jariwale tigilamɔgɔ ye gɛlɛya dɔ ta ka ɲɛsin Bayangara marabolo kɔnɔna na dugu min n'a fɔ a ma ko Sɔgare wulikajɔ kɔni taara ni maa jugu ninnu fɛ ni ka sira da mobili 2 kɔni ɲɛ a mobili 2 a yɛrɛ la ko mobili kelen k'o ye 207 ye n'o ye Sotramani ye a yɛrɛ la ko sagaw ani baw k'olu kɔni tun bɛ ni mobili in kɔnɔ jariwale tigilamɔgɔ kɔni ye sira da n'u ye ni ka tɛgɛ kɛ ni maa kofɔlen ninnu na nka min kɛra ko la nisɔndiya ko ye a chauffeur n'a apprenti kɔni olu sentɛgɛ kɔni sera k'u yɛrɛ tila ni maa jugu ninnu na kunnafoni y'a yira k'u kɔni ye wulikajɔ ta ka taa ni mobili n'a kɔnɔfɛn bɛɛ lajɛlen ye mobili filanan kɔni n'o tun ye katikati dɔ ye o kɔni tun tɛmɛtɔla don u kɔni ye sira da o fɛnɛ ni ka se ka marifa ci o la o chauffeurkɛ kɔni u ye o bɔnɛ o nin na kunnafoni y'a yira k'a fɔ yanni u bɛ se k'u kɔtɔrɔmabɔ ka taa ni o mobili ye donsolakaw kɔni nana ka se ka na gɛlɛya ta ka ɲɛsin u ma u ma se ka taa ni o mobili kofɔlen ye nka min kɔni kɛra ko la gɛlɛya ye chauffeurkɛ kɔni o bɔnɛ n'a nin na ni ka taa ni mobili ni baganw ninnu u taara n'a bɛɛ lajɛlen ye an bɛ dugawu de kɛ nin waleya min n'a kelen filɛ nin ye Ala ka fu siri ni dan na Ala k'an ka jamana lakana ni k'a basigi n'an bɔra ye. Donsow ka ɲɛmaaba min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko Yusufu Toloba ale kɔni tun ye kumakan dɔ kɔni bila bɔlɔlɔ siraw fɛ ka yira k'a fɔ u ka maa fɛn fɛn bɛ yen nɔ n'olu bɛɛ lajɛlen kɔni y'u sigiyɔrɔ bila ka sababu kɛ gɛlɛya ye u k'u bɛ fɛɛrɛ kɔni kɛ yaasa o maa kofɔlen ninnu olu kɔni ka se ka segin u sigiyɔrɔ la ale kɔni y'o bataki ci bɔlɔlɔ siraw fɛ o kɛlen tuma min na Bayangara marabolo mɔgɔw u kɔni farala ɲɔgɔn kan dugutigilakaw ka fara sifinakaw kan fo ka taa se u ka transporteurs u bɛɛ lajɛlen kɔni farala ɲɔgɔn kan ni maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila olu bɛ se ka segin ka n'u ka denbaya la cogoya mun na k'u kɔni to o kumaw la u y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya dɔ kɔni taara ka ɲɛsin yɔrɔ dɔ ma n'a bɛ fɔ a ma ko attaque o kɔni kɛlen tuma min na o ye baara nin kɔni u y'a laka k'a ko tɔ bila don wɛrɛ la yaasa k'a pereperelatigɛ d'a ma
Burama Sagara ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. An bɛ ɔnɔ fo a ka message kɔfɛ an ye dugutigi wele an ye jeunesse wele an ye transporteur wele c'est à dire que société bɛɛ an y'a wele an ka bulonba kɔnɔ Bayangara ya message mɔgɔw y'a mɛn wa k'u y'a mɛn o kɔni y'a bila ka taa Mali fan bɛɛ fɛ o kɔni y'a bila ka taa fɛ diɲɛ fan bɛɛ fɛ k'a faamu k'a fɔ ko mɔgɔ o mɔgɔ min siranna kɛlɛ ɲɛ ka boli ka taa a kana mais n'i tɛ mɔgɔ jugu ye dɛ siya ko t'a la wolomaliko ko t'a la diinɛ ko t'a la aw bɛɛ ka na a b'a garanti mais n'i tɛ mɔgɔ jugu ye n'i bɛ fasijɔla ye n'i ye maliden ye k'i ka na donc an y'o message de kɛ ka di an ka mɔgɔw ma u bɛɛ bɛ yan jeunesse bɛ yan dugutigi bɛ yan chef de quartier bɛ yan aw presse mɔgɔw bɛ yan syndicat bɛ yan u bɛɛ bɛ yan u ko bɛɛ y'a faamu mais u ye inquiétude fɔ u ko mɔgɔ min bolila san 1 san 2 san 3 n'a fɔra k'u ka n'a ten est ce que a ka nɔgɔ wa an ko o ye ɲininkali gɛlɛn ye ni Alaw ta Ala sɔnna ma an bɛ fɛɛrɛ kɛ an bɛ labɛn de kɛ mɔgɔ min tɛ mɔgɔ jugu ye mɔgɔ min faralen ɔkɔnɔ kan minnu bɛ donso dɛmɛ minnu bɛ faso dɛmɛ an bɛɛ bɛ jɛ pour que u ka se ka sigi a bamanan a filaw a dɔgɔnɔw mais Bayangara dugutigi y'a jira k'a fɔ ko fo ka taa diɲɛ wuli accord ko tɛ yen bon o de y'a fɔ cogo min na accord ko foyi tɛ yen accord foyi t'a la n'i bɛ n'a ye faso la dugutigi bɛ yen maire bɛ yen préfet bɛ yen u bɛ ɲɔgɔn ye kɛ a bɛ dilan ɲɛ ma o de y'a fɔ cogo min na a bɛ dilan ten u bɛ na donc hali ni commission de bɛ sigi fɛɛrɛ min bɛ latigɛ min bɛ kɛ ka Mali ka ɲɛ Bayangara ka ɲɛ Bangasi ka ɲɛ Koro ka ɲɛ an b'a kɛ ten sɔgɔma an ye an ka sigi kun de y'o ye ka sigi kɔnɔna na an tora sigi la ko attaque dɔ kɛra o de kama an ye sigi jɔ sisan an bɛna fɛɛrɛ ɲini don nataw na pour que mɔgɔ minnu bolila u ka se ka na. Ni tun bɛ tali kɛ Burama Sagara la a y'a fɔ cogo min na fɛɛrɛ bɛ tigɛ yaasa Mali bɛ se ka basigi Ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔ k'an ka jamana basigi n'an bɔra ye Bagadaji sifinnakaw kɔni bɔra k'a yira k'a fɔ k'olu ka commune 2 yɔrɔ dɔ kɔni minɛna ni k'o di commune 3 maa dɔw ma k'olu tɛ jɛn n'o ye bi u tɛ jɛn n'o ye sini ko ministre min yɛrɛ y'a baara sigi sen kan k'olu tɛ dɔwɛrɛ ɲini k'a ministre ka démissionner ka bɔ yen kunun o kɔni ye wulikajɔ ta ka taama dɔ kɔni kɛ ni ka taa sira tigɛ Gabriel Touré yɔrɔ la a kɔni kɛra gɛlɛyaba de ye yaasa ka prérogative d'a ma an ka Bagadaji sifinnakaw lamɛn. Kagen jamana yɛrɛ y'a fɔ ma fanga t'a la yala a kɛra na anw kuma anw jate o anw ma jate an fana t'a ɲini k'a faamuya an fana bɛ sira tigɛ de an bɛ don mɔgɔw ka sira an tɛ don mɔgɔw ka sira an t'a ɲini k'a faamuya u ka an ka lasegin a ma et puis ministre ka démissionner ministre de l'administration territoriale a ka démissionner parce que a y'a yɛrɛ kumakan sɔsɔ a yɛrɛ kumakan a ye min fɔ ka tila ka o yɛlɛma a ko commune ka yɔrɔ lasegin a ma décision taara wa décision tɛ falen tuguni o suman ko dugumajɛ commune 3 mɔgɔw dɔw bɔra ka tagama dɔɔni kɛ a ye décision falen e y'a fɔ anw ye ko décision mun taara a tɛ yɛlɛma mɔgɔ damadɔni bɔra ka marché e y'o décision yɛlɛma tuguni o ye jɔnmaya de y'anw ma an ma jɛn n'a ye bi an ma jɛn ni ma ye sini. Ne tɔgɔ ye Lasina an jamu ye Bala Yira an bɔlen don pour que ka an ka dusukasi min b'an na k'o de yira an ka autoritéw la ani k'a yira maliyɛn bɛɛ lajɛlen na min kɛlen don an na bin kɛlen don an kan ministre de l'administration territoriale a bɛ ka décision min ta n'o y'u ka concernant u ka découpage territorial in ye centre commercial n'u b'a fɔ a ma ko suguba o parti dɔ bɛ yen commune de ta de don an ka maakɔrɔw fɔlɔ la o yɔrɔ ninnu de la donc u kɛlen don k'o de tigɛ k'a di commune 3 ma depuis en 1987 bon commune 2 en 87 depuis o wagati fo ka se bi ma commune 2 tun ma mankan k'a nɔfɛ an ma foyi k'a nɔfɛ mais kun jumɛn na an bɛ ka bi bɔ nin wagati laban ninnu na k'a yɔrɔ réclamer o tɛ dɔ wɛrɛ parce que ministre bɛ ka décision min ta u kan ka voter k'a kɛ loi de a kan ka passer CNT kɔnɔna la bon an tɛna jɛn n'o de ye. u kɛlen bɛ k'an ka suguba n'an ka sugu kura de minɛ ka di olu ma u ta tɛ an ti jɛn n'a ye. kabi IBK ka wagati u bɛ baara la ka na ye sisan nɔ partage bannen tuma min na ka tila ka wuli ka na se mɔgɔw ma k'a ɲɛf'u ɲɛna k'a ka yɔrɔ segin aw ma ko segin tɛ k'a kan bilen k'a daminɛ Gabriel Touré nin bɛɛ bɛ commune 2 kɔnɔ yan nin bɛɛ ye Mɛntinɛ kura de kɔnɔla ye ka taa fo ONG na ka tila k'a tigɛ yen yan bɛɛ bɛ Bagadaji kɔnɔ ka taa fo Sori ka division da yɔrɔ la ka taa fo Samadu ka kɛlɛkɛdenw ka yɔrɔ la bon ka taa fo Bananti kɔnɔla la o bɛɛ ye bozola ye halisa bozola plaki b'a kan ye an tɛ se k'a ye k'a fɔ ko olu tɛ se ka kɛ quoi. a ye min kɛ a y'an ka hakɛ de minɛ an na k'a di maa wɛrɛ ma o hakɛ tɛ dɔwɛrɛ ye anw ye dugulenw de ye anw sigiyɔrɔ fɔlɔ bɛnna yɔrɔ minnu ma o yɔrɔw de tun y'an ta ye depuis lawale la maintenant yɔrɔ kun seginna an ma fɔra ko mara ka segin so n'o ye réfondation ye o min sigira bibi na o réfondation kɔnɔna la an ka maraw seginna an ma gouverneur ka yala ka an bɛɛ ka bonyaw fɔ an ɲɛna n'a fɔra suguma ko dugumajɛ ko o ministre kelen ka wuli tuguni k'a fɔ ko k'a b'o abrogé ko o ko bɔ an ma an ma jɛn n'a bi an ma jɛn n'a sini an b'a ka démission nɔfɛ bi. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni tun bɛ tali kɛ Bagadaji sifinnakaw la fɛn fɛn da ka di Mali la Ala k'u bɛɛ kelen kan n'an bɔra ye
Buguni marabolo la Morila mini o kɔni gɛlɛya bɛ o mini baarakɛlaw ani Sanso dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ. A kɔni kɛra gɛlɛyaba ye kabini kumanijan. Dugudenw kɔni y'a yira k'a fɔ ko mini kɔni b'olu ka dugu la ɲɛ tɛ ka sɔrɔ ko la olu tɛ baara la sifinakaw jatelen tɛ. A kɔni kɛra gɛlɛyaba ye u ye siraw tigɛlen kɔfɛ marifaciw nana bɔ a la yaasa k'a pereperela tigɛ d'a ma Musa Kone ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Effectivement gɛlɛya bɛ mini direction ni Sanso population ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya kunba ye mun ye taliw bɛ ka kɛ jeunesse tɛ ka impliquer a la wa taliw bɛ ka kɛ communauté mɔgɔw tɛ ka impliquer wa projet de développement mun ye siniɲɛsigiw ye nasiraw ye olu bɛ ka sigi sen kan u b'a bila u ka rapport kɔnɔna na mais an t'a nɔ ye an k'u ma ko an k'an sigi tabali kelen kan an ka kumakan dɔw fɔ ɲɔgɔn ɲɛna a bɛ f'u ma protocole d'accord donc maintenant ni an y'o kumakan fɔ ɲɔgɔn ye sisan ka bɛn o kan an b'o kɛ gafe an bɛ se ka bolonɔ bila mun na mun bɛ se ka pratiquer appliquer je veux dire parti fila bɛɛ fɛ bon o kɛbaliya de kɛra gɛlɛya ye parce que mini mɔgɔw y'an ci bila u ma u ma na an yɛrɛ cɛkɔrɔbaw kan sere ka cɛkɔrɔbaw fana bila u ma u ma sɔn ka na u ko k'olu tɛ na ko temps t'u bolo donc n'u ye temps sɔrɔ waati min na k'u bɛ na jusqu'à preuve de contraire donc o de nana tension wulili sira tigɛra mini baarakɛ mobiliw de la u kana yɛlɛ ka taa baara kɛ parce que n'i ye ci bila mɔgɔ ma hali ka baarakɛden ni a bɛ so kɔnɔ donc n'i y'a ye a nisɔngoyalen don consensus i bɛna wele ka sigi e b'a mara i b'a balo i b'a la loger mais i b'a wele ka sigi karisa mun de bɛ yen a bɛ ɲɔgɔn faamuya a plus forte raison aw bɛ san 20 bɔ yɔrɔ a bɛ ka sanu bɔ yɔrɔ la n'a y'a ye lettre ci aw ma k'a fɔ a ye na an ka sigi ka kuma fɛngɛ dɔw kan a ko a tɛ na donc solution kelen min tun bɛ yen n'u ka baarakɛlaw balila ka yɛlɛ n'u y'a ye baarakɛlaw ma se yen peut-être u bɛ se ka audace sɔrɔ ka segin ka na k'a fɔ a mun de y'aw b'u bali ka taa pour que an bɛ se ka kuma cogo min na mais o de taara kɛ woloko wɛrɛ la parce que o kɛlen sisan u ye marifatigiw de bila ka na ko kana u kana marifa ci mɔgɔw la donc u donna dɔw ka so kɔnɔ ka taa dɔw minɛ f'u ka dilan kan ka o fɛngɛ mɔgɔ dɔw joginna mɔgɔ 7 ɲɔgɔnna de joginna mun bɛ se ka recenser sinon mɔgɔ dɔw bɛ yen sisan bana bɛ dɔw la donc gaz lacrymogène ni cilen a ye mɔgɔ dɔw dɛsɛ parce que ne mɔgɔ min bɛ sisan bana dɔn ni gazi cira ka fara kan a ka fiɲɛ sɔrɔta bɛ dɔgɔya maintenant u y'o mɔgɔ dɔw ta fu k'u gosi fɔ a dɔw bɛ ɲini ka faga donc dɔw yɛrɛ cira fɔ k'u tigɛ nɔgɔn kuru in yɛlɛma u y'o ta ka taa n'u ye kumantu ka t'u maltraiter ka sɔrɔ ka u bila ka na ka tila ka convocation sɛbɛn ka da u kan k'u kan ka segin ka taa tuguni ka taa convocation lamɛn maintenant mɔgɔ 3 mun banana marifakisɛ yɛrɛ fɛ bali réel fɛ o mɔgɔ 3 banana 2 ta o ka jugu mais kelen bɛ yen o ta yɛrɛ o bɛ saya dilan kan parce que o yɛrɛ bɛ Gabriel Touré la bali donna ɲɛfɛla fɛ ka taa bɔ kɔfɛ bali bɔ nɔ n'i y'a ye bolo bɛ se ka kuru ka don a wo fɛ denmisɛnnin mun don olu yɛrɛ faw ka furu de bɛ a yɔrɔ la donc sɛnɛkɛ furu yɛrɛ t'olu bolo pratiquement donc a kɔni kɛra o ye fanga de yira anw na sinon a ye wuli ka na an ka sigi ka kuma dɔrɔn o de kɛra ne ye. Ni tun bɛ tali kɛ Musa Kone na a y'a fɔ cogo min na jamana ɲɛmɔgɔw ka wulikajɔ ta ka se ka sɛgɛsɛgɛli ta ka ɲɛsin ni waleya in ma gɛlɛya min bɛ ka ta ka ɲɛsin sigidalamaw ma k'u to ka sigi kɔnɔna na min nana ka n'u sɔrɔ yen n'a ma ye k'a fɔ ko min nana o fana ka se ka nafa dɔ sɔrɔ min na o y'a kunba de ye ala k'u bɛɛ kelen kan n'an bɔra ye Mali ni Mauritanie frontière la gɛlɛyaba kɔni bɛ yen nɔ bi Maliens y'a yira ka k'olu ta yɔrɔ dɔ ye Mauritaniens fana y'a yira ka k'olu ta yɔrɔ dɔ ye yɔrɔ in kɔnɔ a ko kɛlɛ bɛ gɛlɛyaba de ye Mauritaniens kɔni bɛ ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin ni duguma ninnu ma dugu in yɛrɛ a bɛ fɔ a ma ko Koriya yaasa k'a pereperelatigɛ d'a ma u ka maire Bakari Fofana ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Koriga a bɛ jɛ kura commune fɛ voilà donc gɛlɛya bɛ fo ka dama tɛmɛ gɛlɛya mun bɛ gɛlɛya anw ka jate la gɛlɛyaba tɛ parce que n'a fɔra ko sigiɲɔgɔnya a tɛ taa fɛnw dɔw kɔ bon anw ni Mauritanie de bɛ dancɛ bɔ Mauritanie zone min dɔw u b'a wele ko bande frontalière parce que a délimité len tɛ anw t'a dɔn an ka yɔrɔ dan ye yɔrɔ min ye Mauritaniekaw t'a dɔn u ka yɔrɔ dan ye yɔrɔ min ye mais a bɛ wagati dama dama bɔ anw ka population minnu sigilen bɛ ni yan fa ye n'o ye fulaw ye n'o ye korigakaw ye u sɛgɛnnen bɛ kosɛbɛ parce que n'i ko k'u sɛgɛnnen n'i ko mɔgɔw ka sigi i tɛ ji sɔrɔ k'a min i tɛ sɛnɛ kɛ i tɛ so sɔrɔ ka a jɔ k'i da kɔnɔ vraiment o ye sɛgɛn dan ye donc dimanche tɛmɛnen a bɛ komi an ka fulaw tun bɛ kɔlɔn sɛnɛ la kɔlɔn in bɛ depuis 2011 a sɛnɛlen bɛ u bɛɛ bɛ ka ji ta ka bɔ a la mais mɔgɔ min bɛ bande sahelienne dɔn ni kɔlɔn ye wagati kɛ dɔrɔn a ji bɛ commencer ka dɔgɔya f'i ka sɛnɛ kura ou ka kɔlɔn wɛrɛ sɛnɛ a kɛrɛfɛ donc an tun ye kɔlɔn wɛrɛ sɛnɛ a kɛrɛfɛ u y'o kuma caya ko bande sahelienne don k'anw man ka kɔlɔn sɛnɛ a kɛrɛfɛ n'olu t'a kalama an ko awɔ o ye tiɲɛ mais n'anw fɔra ko bande sahelienne anw t'a dɔn olu t'a dɔn olu ye baara caman kɛ anw ma b'o kalama yɔrɔ min baasi tɛ o kɔlɔn min ni mankan b'a nɔfɛ kɔlɔn kura min n'an b'a fɛ ka sɛnɛ n'u ko k'an ma sara o la an y'o to yen kɔlɔn kɔrɔ min bɛ yen n'an bɛ ka sɛnɛ ka bɔgɔ bɔ a la dɔrɔn pour que dɔɔni ka fara ji kan parce que ɲinan samiya man ɲa ji dalenw man ca kɔlɔnjiw fana bɛ dɔgɔya jagoya ni mɔgɔ min bɛ saheli kɔnɔna dɔn
ni samiya ma ɲa dɔrɔn kolonjiw fana bɛ dɔgɔya donc ni kolonjiw dɔgɔyara depuis ni nɛnɛ in dontɔla la a tɛ ɲa pour que kolon in ka ɲa f'i ka sɛnɛ dɔɔni ka bɔgɔ bɔ a la donc o bɔgɔ bɔlen de kɔnɔna la Murutani faamaw nana o ni gaz lacrymogène ani tir de sommation k'o kɛ ka fulaw sɔrɔ kolonda la dɔrɔn foyi t'u bolo n'u ka dabaw tɛ u bɛ kolon sɛnɛ ni daba minnu ye ka mugu ci u la gaz lacrymogène ani tir de sommation bon n'an ko mugu ci parce que n'i ye gaz lacrymogène ci mɔgɔ la i ye mugu ci a la bon a kɛra ten de bon maintenant alhamdulilayi mɔgɔ kɔni ma sa bon mɔgɔw banara parce que u ye mɔgɔw ci kosɛbɛ ka gaziw ci parce que u ka faamaw nana ni min ye ko vraiment kolon min bɛ yen ni anw maliyɛnw ka kolon dɔn anw k'a bila u taara ka fila mun ka jurufile sɔrɔ u b'o bɔ yen ka surakaw ka jurufile dolo ye pour que vraiment surakaw ka se ka ji ta donc o ye fɛn ye fɛn mun y'an ko nafili fo ka dama tɛmɛ gɛlɛya in b'o bolo min kan sisan an kɔni an kumara an ka population fɛ an ko ka taa dɔɔni dɔɔni parce que ni kɛlɛ ka di mais kɛlɛ ka di de ni kɛlɛkɛ ɲɔgɔn bɛ kɛlɛ la mais civil ni marifatigi olu tɛ kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn ye olu ka essayer ka u bolo da u dusu ka dɔɔni u k'a to administration ka gérer donc an kɔni kan ka sɛbɛnni minnu kɛ administration an y'o kɛ an kan ka kunnafoni minnu di an kan ka fɛn fɛn kɔni kɛ administration fanfɛla la an y'a f'u ye an ye min ɲini u fɛ vraiment u ka nin lajɛ ji ɲuman jɔlen na ni document de bɛ yen n'a bɛ d'an ma min b'a yira k'a fɔ ye Mali ou ye Mauritanie u ka d'an ma vraiment an ka se k'an ka position dɔn mais an kɔni dalen bɛ ko kelen na hali n'a kɛra Mauritanie an b'a dɔn Koriga kɔni fila minnu bɛ yɔrɔ min Koriga u ka sigiyɔrɔ de dɔn u ka dugukolo dɔn parce que Mali kɛra Mali ye k'a to yen Mauritanie kɛra Mauritanie ye k'a to yen voilà donc ka fila minnu to o zone in na ni tun bɛ tali kɛ u ka maire la Bakari Fofana a y'a fɔ cogo min na Ala ka bɛn ni basigi sabati an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra yen CSDM ɲɛmaaba Mohamed Cherifu Aidara ale y'a yira ko CEDEAO kɔni ɲangini min ta ka ɲɛsin Mali ma n'a bɛ tali kɛ k'a ɲɛsin an ka jamana marabaga dɔw ma olu ka jamana wɛrɛ taw kɔni o jɔra ko ne y'a ta ka lajɛ ko décembre kalo tile 12 k'u kan ka lajɛrɛ dɔ wɛrɛ kɛ tuguni ka se ka ɲangi kɔni ni ka ɲangi wɛrɛ ta ka ɲɛsin Mali ma ko nka k'ale kɔni ka jateminɛw na ale sɔn bɛ k'a fɔ ninnu kɔni n'u ma ye u bɛna ɲangi ta ka ɲɛsin Mali ma ale ɲɛ bɛ fɛn mun na k'u bɛna besaw de tigɛ Mali la k'ale ma fɔ k'a bɛna ko ye dɛ ko nka k'ale sɔminen bɛ k'u bɛna besaw de tigɛ Mali la ko n'o kɛra ko maliyɛn bɛɛ lajɛlen bi k'a fɔ ko u bɛ transition dɛmɛ ko transition dɛmɛni k'a baara kɔni kuma de selen filɛ nin ko ni besaw tigɛla maaw la kɛrɛnkɛrɛnna an ka jagokɛlaw k'u kana wari mara so kɔnɔ k'u kana siran k'u ka taa wariw bila banki na ko an ka banki n'an ka wari mara an yɛrɛ ye ko hali ni besaw tigɛla na k'an bɛ se ka baara kɛ n'an yɛrɛ fo ka se kalo 6 ma ko n'o kɛra ko CEDEAO maaw k'u y'a dabɔ ninjuguya wale min kama ko ɲɛ tɛ sɔrɔ o la yaasa ka apɛrɛlatigɛ d'a ma an ka Mohamed Cherifu Aidara lamɛn an ye fɛn min faamu erreur caman dɔ tun kɛra mais an y'o latigɛ donc an sera yɔrɔ la sisan la CEDEAO u ye sanction kɛ an kan sanction nin k'a fɔ ko an ka gouvernement tɛ se ka voyager yanni sanction nin ka kɛ ne y'a mɔgɔ dɔ ye min wulila ka taama ka fɛrɛ bɛɛ de kɛ ministre mɔgɔ 5 o t'o kana sɔrɔ a la o mɔgɔ 5 c'était le ministre de la défense le ministre de malien établi à l'extérieur le ministre du commerce affaires étrangères na Assimi ale yɛrɛ mais ale y'a kɛ u ma sɔn a ma u sɔnna Assimi ni Diop da trône de ma donc ce qui n'est pas très mauvais parce que Diop c'est le ministre des affaires étrangères mais fɛn min bɛ n'ale au de 12 décembre 12 décembre u b'a fɛ ka sanction kɛ an kan 12 décembre fo malidenw y'u ma ɲininka o tuma sanction jumɛn de bɛ n'a kɛ an kan 12 décembre quel genre de nature de sanction parce que frontière kɔni tɛ fermée ni frontière tɛ fermée ni aérienne ni terrestre donc sanction jumɛn de don sanction ni fɛn wɛrɛ tɛ il se peut que ni week-end na ou le week-end qui suit ou bena réunion que les chefs d'état membres de EMOA k'a fɔ ko sanction min bɛ se ka kɛ an kan o de ka CEDEAO fermer an ka banques la c'est la seule sanction qu'il peut faire an bɛɛ y'a mɛn maliden bɛɛ da la ko sur la transition o yɔrɔ félicita la maintenant ne b'a fɛ ka fɛn min fɔ malidenw ye n'aw ko aw bɛ Assimi soutenir n'aw ko aw bɛ transition soutenir n'aw ko fɔ ɲɔgɔn kɔ ti an ni ɲɔgɔn tɛ transition soutenir la a waati sera aw y'a jira ne kɔni hakili la ne ka jateminɛ le 12 décembre u bɛna Mali banku fermer BCEAO la u bɛ se k'o dɔrɔn de kɛ n'o kɛra ne m'a fɔ k'a fɔ ko o de bɛna kɛ dɛ n ko n'o kɛra ne bɛna welelikan min bila bi Mali den bɛɛ la aw y'aw ka hɔrɔnya aw y'a jira aw b'a jira cogo di n'i y'a ye k'a fɔ ko u bɛna BCEAO fermer an ka bankuw la u b'a fɛ mɔgɔw ka paniquer mɔgɔw bɛ paniquer bɛɛ bɛ wuli ka taa banque la u b'a ka wari ta commerçants u t'u ka wari ta ka taa déposer banque la ne b'a fɔ k'a fɔ u ye piège de o ye nin piège nin ala wɔn tɛ fɛn foyi ma k'an ka transition tiɲɛ an bolo ka Assimi ka fanga tiɲɛ an bolo aw kana sɔn o ma aw bɛ se ka ba la cogo di aw bɛ se ka yira cogo di k'a fɔ ko aw bɛ transition soutenir c'est pas un comportement aw ka kɛ cogo an ka kɛ wali mɔgɔ minnu wari bɛ banque la mɔgɔ si kana taa ka dɔrɔmɛ kelen bɔ ka banque la aw y'a kɛ comme si rien n'était a filanan commerçant y'u ɲɔgɔn sɔrɔ o don chambre de commerce la ko il soutient la transition donc commerçant waati sera sa aw b'a yira na k'a fɔ ko aw bɛ transition soutenir cogoya min na wari mugu min b'aw bolo ye aw kana lamara aw ka coffre la a ye taa bila banque la parce que ni transfert kɛra salaire kɛra i b'a fɔ kalo min sannen tɛ
ngo fonctionnaire bi ta ils sont moins de 100 000 u bita banque la u bita wari mugu labo ka nana nasongu di ka fenu sara banque ka wari a mugu o 25% de donc ni 25% o dogoyara parce que mugu ba la mo fait atna banque kono alors ubi weli la banque centrale la ka wari mugu la na parce que wari mugu circulation dogoyara donc uba faka ko min la sama nu ye besawtu anga banque la bebe giri kataka wari labo commerçant bisiranka ko wari la mara finalement hal ni salaire bilala kata banque la ka fo ka fonctionnaire sara ube i barake doye ay sek jima kata warita sa no keradron abike tinyele ubodo nyina wari mbambulo ya wari mugu mbambulo ya ambe seka circuler na pendant 6 mois ni panique si make sera obisige ba foko amba ke chogodi sinesa wele kam mimbe nebolo commerçant bela mali dem bela mugosi kana panique ni sanction kerade mi ni sanction make alhamdulillah mais nakoni kera aw maliden kelen aya yira ka aw ka maliden ya yira akana giri kata bank la ka wala ba ay war min toy ati toli ati tunu mo ta mina buru aw mu commerçant ye aw ko bira transition ndeme aw ka wari ay tabla bank la aw kana la mara aw buru am maliden mana min décider ka foko nindi anga décision ye jago yo beto kanko nitme talike Mohamed Sherifu Aidrala ya fa chogo muna nama yakubna siga foko ntaka nyeshi malima fenve daga di malla ala ku be o kan ala kanu be fenga min daga go malila ala kan ga jamana basigi namboray jagullo sigilendo senga nga jamana konna na jonya keleli kama na fama mouvement pour la sauvegarde des droits de l'homme ol jagulu kono we siga fo baroga kunugo siga fo kunte dowre jonya absaka kelega bo nga jamana konna absaka banchugo ya muna ya saka priorité dama anyama e Bakar Jimi angalame bon c'est ka fo jonya vraiment kuma be ka do ala dabe ka do ala famo dabe ka do ala chama be ka bo ala minel be ka ke babagali be ka ke hali sisan criticalo be ka jow joro la quoi ame ka ye nimisi wasa do be ka kala hal na be ma se ka bon folon do be ka kala quoi akuma ti se ka bon parce que kaimara era dia akuma kisela ma ro e mo ni be ka bonne mo be ka genga bo dugula mo be ka baluku ka foro la bara kadam ne 2017 kana kiri munu kira abeta kiri kemenna washima mo nimisi wasa kaira parce que comme anga shara sumbala joya tika taina for infraction donc si ça ne au ministre era ka boli la bon era be ka ani misi wasa kaira ko vraiment ko joya be son ata anga code pénal 7 croix la quoi anga kele gele mayro parce que do be joya la ulu te fe ka boala parce que ulu be fembe so ala o do be joya la ulu era be ka de contrôle so ala ulu be fe ka boala munu be joya la am fe ka yiru la ulu fem na amani abe jamana la sigi ko abe sigidaw yere mo kel la ko shimo donc am fe be ka akilina kelen so c'est vrai lada ou ye tien mais lada mu bi nan fakali anto o lada ko quoi parce que ni lada ba yira ni ma son jama do ni be boy bi genga bo ka furu be boshila ika du yara be boshila kuma lo yara ika muso yara be genga bo minen ko yoro la am faka yira mo la dro kiri bulol ko jija parce que kuma chama joya ko kuma te quoi ni nana kiri tigala ba yira ko no ko joya te ko do ma de do bien bol de do bon en flene am fe wa joya yara de kuma taka fese ali ni bol borala ali ni la gushi borala o ka taka bo asusi bola joandla o fana be hakili nyana man duma wakil tiya butugola kwa nitme talike Bakari Jimna ya fotogo muna ala ka nga jamana basigi namboray buguni ga ko ne gari kurado soro o te dore yorombe na labene me mobile bi donga boke akonna na gari ngona yira la ko ka musaka kuntala cha ala kusebe gar belebele ko ni ko dailela abara ko ni kera kunungo buguni mer mu nga baranya shimbe nafolo mbe do commune konna na we Ousmane Jakte de elebe anya fonna anga lame ne to yo Ousmane Jakte aya jatim ne ka fo bugunu commune kono commune ribon na transport ko bulu ka transport nyonya lendo am fe bugune me keroti anga quartier ko bulu donc an kumbe yoro koromina woro koro ko ni ay mo da sige ma kun glanente donc anga partenaire do no o e pakomi o gum ko na maintenant ya jatim ne ka fo aka dan anga garjo buguni commune kono garu mi se ka ke sababu ka transporteur be franyon car be ka se ka do yoro kelengono pour que ka se ka boutique tout fene ke non même commerce fene ka se ka développer à travers le transport pour que la fia ka se ka na dugu kono chokomo c'est ainsi que ay haklanta conseil délibéré la ka fa nga garde jo gar mi be se ka ke sababu au moins ka commerçant ni transport quartier ou franyon ka yoro kelena wala sa dugu développement be se ka telia juma bara musaka nte se ka jon fo parce que benika bara chokoya do commune kono ba so bara bulu fara do ne mere me na folo me do commune kono ne nyesini do ma
mais n b'a dɔn baara in dɔɔni de b'a jɛ miliyari kelen na parce que an bɛ yɔrɔ min na nin ye an fɛn fɛn ye Buguni kan an b'a dɔn yan ye dingɛ kɔnɔna de an yɛrɛ y'an ka denmisɛnninya kɛ a tun bɛ fɔ yan de ma ko bɔrɔnjɛ yan ye dingɛ de donc ka dingɛ lafa k'a layɛlɛ ka na se nin hakɛya la ka sɔrɔ ka so ninnu jɔ a kɔnɔ donc dɔɔni b'a jɛ miliyari kelen na gari in kɔni jɔra a ɲɛna wari min donna a la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ baara kɛra kɛcogo min na donc a dira mɔgɔ minnu fana ma o ye minnu fana bɛ mobili baara de kɛ a dira transporteurs yɛrɛ de ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la syndicat centre a dira o de ma olu de bɛ carré ko olu de bɛ 207 ko olu bɛ taxi ko olu bɛ baara kɛ o hukumu kɔnɔ na a dira olu de ma donc an ye contrat di olu ma u ka gari gérer mɔgɔ bɛ don gari kɔnɔ olu de b'u la don kalo a bɛ sara o kɔfɛ contrat dilen olu ma an kɛla ka contrat di société wɛrɛ ma o société o bɛ na saniya kama don o don ka gari furan ka ɲaman cɛ ka taa fili fo dépôt final la an ye polisiw fana wele k'o sigi da la walasa a ka se ka minɛ ka ɲɛ o kɔfɛ ka sapeur pompier mɔgɔw fana wele ka place dɔ d'olu fana ma gari kɔnɔ yan walasa a ka se ka ɲɛ an ye carte de concertation dɔ fana créé mairie ni syndicat ni ɲɔgɔn cɛ ani polisiw ni ɲɔgɔn cɛ ani sapeur pompier ni ɲɔgɔn cɛ donc chaque trimestre an bɛ sigi ka échanger mun de ka ɲi mun de man ɲi gɛlɛya bɛ min a kan ka kɛ cogo di donc an bɛ sigi ka échanger pour que baara in ka se ka nɔgɔya cogo min na an bɛɛ lajɛlen bolo a minɛli ka ɲɛ o ye wajibi ye an yɛrɛ de ma fɔlɔ o y'an ka baara fɔlɔfɔlɔ de ye wa an bɛ veiller o de kan walasa a ka se ka minɛ ka ɲɛ parce que foroba nafolo de donna a la. Ni tun bɛ tali kɛ Usman Jakite la a y'a fɔ cogo min na a ka minɛ ka ɲɛ ala ka ɲɔgɔnna caya an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra ye Gabriel Touré syndicat n'o y'olu ka lafasalikɛlaw ye bureau kɔrɔ mun kɔni tun bɛ yen nɔ u ye wulikajɔ kɔni ta ni ka se ka yɛlɛma don bureau ko la ko bureau kɔrɔ min bɛ yen k'u ka baarabila kɔni ka ca gɛlɛya caman bɛ bureau kɔrɔ nin kɔnɔna na kunungo o ye bureau kura sigi sen kan o bureau kura sigi kɛnɛ kan Turelakaw furumuso Hawa Mayiga ale tun b'a kɛnɛ kan a ye seereya min sɔrɔ ale bolo an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Madame Touré Hawa Mayiga je suis syndicat national de la santé de l'action sociale bureau a sigira hɛrɛ la a sigira badenya la parce que an nana an ka rôle de an kana superviser pour que bureau ka se ka bila sen kan pour que syndicat minnu ta olu ka se ka baara kɛ pour que malade minnu bɛ yan olu ka se ka vraiment sewa parce que ni grève bɛ yen malade minnu olu de degun kosɛbɛ donc vraiment c'est pour cela que an nana ka superviser k'a lajɛ vraiment bureau yɛrɛ a bilala sen kan a teliyara yɛrɛ de yɛrɛ ɲɛ parce que wo t'a la kɛlɛ t'a la foyi t'a la bureau kɔrɔ kɔni o bɛ se k'a fɔ ko bureau kɔrɔ ka baara jɔra mais mɔgɔ minnu bɔra bureau kɔrɔ la olu dɔ de ye nin ye u bɛ se ka baara kɛ n'o ye syndicat la mɔgɔ si tɛ bila kɛrɛfɛ bɛɛ de bɛ jɛ ka baara kɛ n'i y'a ye bureau kɔrɔ de c'est parce que mɔgɔw bɛ falen dɔrɔn sinon bɛɛ nakun ye kelen ye donc ne b'a fɔ pour que bolo di ɲɔgɔn ma u ka se ka baara kɛ bɛɛ ma pour que travailleur minnu bɛ yen u ka intérêt ka se ka préserver baarakɛlaw ne b'a f'u ye vraiment u tɛ bolo di ɲɔgɔn ma bi bi na syndicat tɔgɔ ɲuman t'a la parce que u b'a fɔ dɔrɔn ko an bɛ na ka taa grève la alors que an bɛ baara caman kɛ ka sɔrɔ mɔgɔw t'a kalama ji kɔrɔ baara mɔgɔw b'a kɛ mais n'i y'a ye u b'a fɔ ko an bɛ taa grève la o grève dɔrɔn tɛ o n'i ye hakɛ ɲini ka dɛsɛ o de bɛ bila grève la mais ni aw sigira ka kuma dialogue social il faut k'a ka instaurer Gabriel Touré ɲɛmɔgɔ ani syndicat ni ɲɔgɔn cɛ donc o de kama n bɛna k'a f'u ye bi kɔni vraiment an nisɔndiyara kosɛbɛ. Ne tun bɛ tali kɛ Turelakaw furumuso la Awa Mayiga a y'a fɔ cogo min na ala ka nin kɛ bureau ba sigilen ye ala ka u bɛɛ kelen kan n'an bɔra ye 2021 Adman Show o championnat district kun kɛra a kɔnbafili la min ye communiste olu kɔni ye sebaaya sɔrɔ a ko la communiste maaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko u ka bureau maaw k'u bɛna ɲɛnajɛ dɔ kɔni boloda ka kɛ Yirimajɔ ballonna terrain kan Yirimajɔkaw fɛ yen nɔ min bɛ tali kɛ maître Mamadu Jara ka fara Seydou Amadou Jara kan o le wele kɔni bila bɛɛ lajɛlen ma sini sibiri don ko mɔgɔ ka se ka taa ni ka se ka taa nin ɲɛnajɛ la ɲɛnabaya n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'u ye jɔnjɔn kɔni ta k'u ye sebaaya kɔni sɔrɔ ko communiste kɔnɔna na ko bɛɛ lajɛlen ka se ka na ni ka se ka na nin ɲɛnamaya an k'u ka seereya lamɛn. Ne tɔgɔ ye Mamadu Jara n dɔnnen don maître Daba Jara an ye kinifokɛlaw de ye bon 2021 kɔnɔ championnat district Bamakɔ kɛra denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ kɔnba la communiste de kɛra champion ye bon national fɛnɛ kɛra san national fɛnɛ la Bamakɔ de kɛra champion ye Bamakɔ fɛnɛ ka trophée n'i y'a ta tan sarada la i bɛ taa sɔrɔ communiste ta ye seegin la bon kɔnɔna la an ye a laɲini n'o ye communiste bureau ye pour que ka gala dɔ labɛn o tɔgɔ la pour que k'u la encourager komi commune ko de don communiste bɛɛ de ta don communiste ye a laɲini ko ka a kɛ anw Yirimajɔkaw fɛ yan bon o bonya kama an sera an ka Yirimajɔ autorité fɛnɛ ma n'o ye an ka dugutigi ni an ka maire ye fo ka taa se an bɛ baara min yɛrɛ kɔnɔ n'o ye sport ye commission sportive président an ye wele se o bɛɛ lajɛlen ma ko n'Ala ka jɛ baasi t'a la bonya tɛ di Yirimajɔ ma Ala barika la ko Yirimajɔ b'i fori ka bɔ o kɔrɔ ɔ kɔnɔna la u kɔni bɛɛ y'a minɛ n'u tigɛ fila ye wa an bɛ labɛn na fɛnɛ ni Ala sɔnna ma pour que sini baara a bɛ se ka ɲɛ cogo min na an bɛ min fɔ farikolo ɲɛnajɛkɛlaw bɛɛ lajɛlen o de ye a ka d'an ye i ye kinifokɛla tɛ kinifokɛla ye o bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka na ni événement ye
ka assiste an bolo pour que a bɛ se ka ɲa cogoya min na a bɛ se ka ja cogo min na lagare ta bɛ se ka bɔ a kɔrɔ cogo min na o ni an kanubaga fɛn o fɛn bɛ yen an b'a f'u bɛɛ lajɛlen n'Ala sɔnna sini kɔni a tɛ kɛ basi k'a n'a bɛ dɛsɛ inshallah. Ne tɔgɔ ye Seydou Amadou Jara ne ye Yirimajɔ commission surtout président an ka denmisɛnninw bɔra presque commune 6 yɛrɛ en général u bɔra ka taa compétition na compétition du district ani national kɛra bon Ala y'a kɛ u ye trophée sɔrɔ donc commune 6 laɲini kɛ ka danaya d'an kan ko kana remise kɛ Yirimajɔ yan bon Ala barika la anw bɛ yan sport bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na o ɲɛtagaw de kama donc an fana ko problème foyi t'a la an bɛ se ka fɛn accepter bon an bɛ wele da kɛ bɛɛ lajɛlen kana parce que ne honneur min ye nin tɛ mɔgɔ kelen kelen ne dugu ko ne commune ko de jamana ko yɛrɛ don parce que sport fana ye facteur ye a bɛ se ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan surtout jamana kɔnɔ bi an mago bɛ cohésion sociale ni paix min na à travers le sport o bɛ se ka sɔrɔ kosɛbɛ donc an bɛ wele da kɛ bɛɛ lajɛlen kana ni nisɔndiya ko ye a ka se ka dugu la ɲɛnajɛ. Ni tun bɛ tali kɛ maître Mamadu Jara ka fara Seydou Amadou Jara kan u y'a fɔ cogo min na sini ko bɛɛ lajɛlen ka se ka taa nin ɲɛnajɛ in la ɲɛnamaya Ala ka nin ban hɛrɛ ni baden kɔnɔna na n'an bɔra ye kunungo kalanso kura dɔ kɔni dayɛlɛla Sibikaw fɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ ma centre agroalimentaire a kɛnɛ kan ministre min ɲɛsinnen bɛ baara ni baaradege ma Bakari Dumiya ale tun b'a kɛnɛ kan ale ye kuma min fɔ ye an k'a lamɛn. O y'a ɲɛmɛ nin yɔrɔ in na yɔrɔ cɛ ɲuman don a cɛ ka ɲi a dilanna ka ɲa wa fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ ekɔlidenw ka kalanyɔrɔ u bɛ baara dege yɔrɔ min na mɔgɔw bɛ si yɔrɔ min na dumuni bɛ kɛ o bɛɛ b'a kɔnɔ wa mɔgɔ min b'u kalan fɛnɛ o ye mɔgɔw ye minnu b'u ta u ka baara dɔn donc nin yɔrɔ nin u bɛ se k'a fɔ a bɛna caman bɔ Sibikaw ani Mali ka degun na munna fɔlɔfɔlɔ musomaninw a bɛna olu kalan baara caman na filanan a bɛna cɛmaninw fɛnɛ kalan k'u kalan nakɔ sɛnɛ an ka dunfɛnw yɛlɛmali u lamarali bɛga mara u n'a ɲɔgɔnna caman cɛmaninw fɛnɛ bɛna dogo la donc ni yɛrɛ ye k'a fɔ o de ye Mali yɛrɛ sinsinnen bɛ sɛnɛ ani bɛga mara de kan donc n'u m'o kalan kɛ ani fɛn wɛrɛ caman donc n'olu ser'o la u bɛ se ka baara k'u yɛrɛ ye walima u b'u ka entreprise créer n'o kɛra yɔrɔ u tɛna taa yɔrɔ wɛrɛ dɛ u tɛna taa u tɛna ɲini ka taa Espagne u tɛna ɲini ka taa France u tɛna taa Russie u tɛna kɔgɔji tigɛ k'a fɔ k'u bɛ taa jamana wɛrɛ la donc ni nafaba de bɛ Mali kan o de y'a to bi an ye premier ministre yɛrɛ y'a fɔ a ka kuma fɛ ko nin centre nin ko nin centre ɲɛnamaba de ye mɔgɔ minnu y'a jɔ a y'u fo k'u waleɲuman dɔn an fɛnɛ b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka alimanw fo k'u waleɲuman dɔn u ye baara min kɛ nin ye baara sɛbɛlama de don an hakili la Sibikaw yɛrɛ y'a ye mɔgɔw nana bɛɛ y'a ye k'a fɔ nin bɛ na fɛn ka Mali ye o tuma la an bɛ dugawu de kɛ sisan denmisɛnnin minnu bɛ kalan kɛla yan nɔ Ala k'u bolo mɛn a la Ala ka sini kɛnɛya d'u ma u b'u jija kalan na kalan b'a to n'u bɔra u bɛ se ka baara k'u yɛrɛ ye ka entreprise créer ni filière minnu fɔ agroalimentaire sɛnɛ a n'a ɲɔgɔnna caman min b'a to u bɛ musaka sɔrɔ u yɛrɛ k'u ka denbaya balo ka se ka dɔ bila u ka kalan kɔnɔ n'i y'a jateminɛ Mali yɛrɛ problème dɔ b'o ye min b'a to fɛn min gɛlɛya min bɛ o ye k'a fɔ an ka sɛnɛkɛfɛnw u ladonni ka gɛlɛn mais ne hakili la u bɛ kalan yan nɔ u bɛna kalan kɛ sɛnɛkɛminɛnw sɛnɛkɛfɛnw ladonni kan jali b'o la fɛn wɛrɛ b'o la walasa n'u y'u ka sɛnɛ kɛ u bɛ fɛn min sɔrɔ ka se k'a lamara sanni a ka se ka feere parce que o de ye gɛlɛya ye o ka sɛnɛkɛfɛn bɔ ka se k'a lamara sanni a feere cɛ donc olu bɛ kalan yan nɔ an hakili la n'u ser'o la o bɛ caman bɔ cɛnni na dɛ sɛnɛkɛfɛnw cɛnni na donc an bɛ dugawu k'o la u ka se k'u fɛnɛ kalan ka se k'o matarafa walasa ka baara ka ɲɛ ɲɔgɔn na. Ni tun bɛ tali kɛ Bakari Dumiya la ministre min ɲɛsinnen bɛ baara ni baaradege ma an bɛ dugawu de kɛ Ala ka nin ɲɔgɔnna caya an ka jamana kɔnɔna na a kɛnɛ kan Sibi maire Dawuda Keita ale fana y'a siraw di an k'a lamɛn. An tɛ se ka dɔwɛrɛ fɔ nisɔndiya de b'an na ka bɛn mun ma aw y'a jateminɛ baara mun kɛla aw yɛrɛ y'aw ɲɛ la n'i ye baara ninnu jateminɛ kun jumɛn de b'a la bɛɛ b'a dɔn bi jamana in kɔnɔ baara ko ka gɛlɛn baara ka gɛlɛn mɔgɔw hakili la mɔgɔ bɛ n'i ko k'i ye kalan min kɛ k'i ko baara sɔrɔ i bɛ sɛgɛn donc anw ni alimanw kɔni ye nin projet initié ka centre in jɔ walasa musomisɛnninw ani npogotigininw kɛrɛnkɛrɛnnenya la a dabɔlen bɛ olu de kama walasa u ka se ka bayɛlɛmali suman bayɛlɛmali u ka se k'o kɛ walasa u bɛ se k'u yɛrɛ nafa n'o ye donc parce que n'a fɔra ko bɛɛ k'i sigi k'i bolo de sɛgɛn ko jamana bɛ baara d'u ma bɛɛ bɛ baara ko gɛlɛya dɔn donc ni u ye baara dege yan bɛɛ bɛ se k'i installer u yɛrɛ ka compte la donc baara in yɛrɛ nafa de y'o ye. Ni tun bɛ tali kɛ Sibi maire la Dawuda Keita o kɔfɛ kalanyɔrɔ in dayɛlɛla ka di musolaka minnu ma an k'olu ka seereya lamɛn. Sibikaw b'a la Bamakɔ b'a la o ni commune dugu misɛnnin tɔ ninnu o fana mɔgɔ b'a la. An
ye fɛn caman kalan dɛ komi n'a fɛn a baara taabolo ye fɛn bayɛlɛmɛ ninnu an ye fɛn caman bɔ fana an tagara jardin na an ye fɛn tomati fɛn seleri ninnu an y'olu caman kɛ yen o place ninnu komi ne y'a ŋɔniya siri ko ne bɛ nin baara nin ko ne b'a kɛ k'a baara ka di ne ye an ma bayɛlɛmɛli kɛ fɔlɔ an kɔni fɛn n'an ye nin kalo nin kɛ o kɔfɛ ta an bɛna bayɛlɛmɛli daminɛ u ye tomati nin bɛ kɛ cogoya min na ni seleri ninnu u ye place bɔcogo yira an na samiya fɛ mun bɛ place min kan ka bɔ samiya fɛ ani tilema fɛ ani mun kan ka bɔ u ye olu yira an na. Ne tɔgɔ Jɛnɛbu Kɔnɛ ne lɔɔrɔ ye muso ya nin ko in kɔnɔna na ni formation bɛɛ kɛla u bɛ n'a fɔ ne ye ne b'a fɔ tɔnda mun b'a kɔnɔ ne b'a fɔ o ɲɛna ani faranga wɛrɛ minnu bɛ k'a la ne de bɛ o fɔ o tigi ye nisɔndiya min ye an na an nisɔndiyalenba ya de baara dɔ tun bɛ an bolo an t'a la k'a fɔ ko ye baara nafama de bon sisan baara san 2 nin kɔnɔna la u ye formation k'an kun baara minnu bɛ yen n'an tun tɛ nafa sɔrɔ la baara minnu na an ye nafa sɔrɔ o baara o la sɔrɔ tagabolo yiriwali la ani sigida faamuyali la. Ne tɔgɔ Kɛjugu Keyita ka bɔ Tabo bon ne furulen Sibi yan nisɔndiya min ye na a ye n'a kɛ bɛɛ ye a ye n'a bɛɛ lakanya o nafa ka bon kosɛbɛ a sewa min y'an kan ɲagaribagatɔ n'i y'a bila gɔnilafɛ la n'a ta nuji ma t'a la sa a daji b'a la sa a diyala n ye a ye pilasi ka ɲi a ye k'an dɛmɛ hali bi an y'an jigi la Ala dɔn an y'an jigi la a ye dɔn a ye kɔni a ye k'an dɛmɛ ne bɛrɛ dɔ kɛ sa an kɔ a y'a nali diyala an ye a ɲalen y'a bɛɛ ma Ala k'a ye garijɛgɛ fɔni nafa min ba sa an ma ni baara samada k'a ja nafa tɛna na wa bon ni nafa nana bɛɛ b'a nafa sɔrɔ tiɲɛ wa kalo a diyala an ye baara ni muso yi ta min y'a dɔn an ka nakɔ baara a n'an ka tigaforo sɛnɛw o ni ganforo o ni bɛgan mara bɛgamisɛnnin marali ka mina b'a la ka na saga ni sɛ baaramisɛn caman ba an bɛ o k'a kɔnɔ bon u y'a o formation d'an ma an tun b'o kɛ ka kɔrɔ mais an t'a lɔn k'a fɔ ko nafa b'u la sisan an y'a lɔn k'a fɔ ko nafa b'u la ba a yiriwalen don an bolo o ni yirisiyɛn u ye yirisiyɛn bɔ kɛ ka an dege yirisiyɛn bɔli la sisan fo dɔ yɛrɛ ye ka foro entourer o la ka ma a sɔrɔ a ma kɛ ni sanni an b'o baara kɛ aliment in de kɛlen sababu di ka ɲasi an ma mais ani min b'a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka formation jolen ɲini k'a di an ma ani mun y'o baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o ye sala jaabi kalan nin damina tɛ san 2 dafalen bɔ mais a bɛ san 1 ani karo 7 ɲɔgɔnna bɔ a kɔni ma san 2 dafa fɔlɔ an kɔni y'a san 2nan kɔnɔ mais a san 2 ma dafa fɔlɔ. Ni tun bɛ tali kɛ Sibi musolakaw la u y'a fɔ cogo min na Ala ka ni ɲɔgɔnna caya an ka jamana kɔnɔ yasa muso bɛ se ka bɔ dɛnkɛrɛfɛ la cogoya mun na Ala k'o sabati n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkan na Juracɛ Jakite mun bɛ bolo bi. Karamɔgɔ Sidiki an bɛ taa RD Congo tarata tɛmɛlen Uganda sɔrɔsi minnu bɛ RD Congo olu ka kɛlɛkɛ pankuru dɔw ye mugujugu fili ka jigin ADF jatigɛwalekɛlaw kan RD Congo kɔrɔyan fan fɛ o kɛra sababu ye k'u caman bɔnɛ u ni na RD Congo jamana ɲɛmaw ani Kampalakaw y'a jira k'a fɔ ko ADF jatigɛwalekɛlaw bɛ ka baga dugudenw ma k'u bɔnɛ u ni na o kɔfɛ an bɛ taa Cameroun kulu min bɛ Cameroun n'u bɛ wele ko separatisiw n'olu ye maaw ye tilali yɛrɛ ka di minnu ye olu ye bingani wale ta ka Cameroun marabolo min bɛ yen ni anglɛkan bɛ fɔ yen ka yen lycée dɔ sɛgɛrɛ o senfɛ u ye écoleden 4 ani école karamɔgɔ musoman 1 bɔnɛ u ni na ni separatisi ninnu b'a yira kuma caman k'a fɔ ko ni marabolo kalansow bɛ kalan de kɛ tubabukan na wa k'u ni Cameroun gouvernement bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko man di olu ye. O kɔfɛ an bɛ taa Sudan Novembre kalo tile 30 tɛmɛlen Sudan jamanaden dɔw ye nisɔngoya tagama dɔ kɛ Khartoum walasa sɔrɔdasi minnu bɛ fanga la k'a ɲini olu fɛ k'u ka fanga di civiliw ma o senfɛ sɔrɔdasiw ye sisikuru tubabuw ko min ma ko grenade lacrymogène u y'o caman fili ni tagamakɛlaw kan an bɛ laban ka taa Benin sɔrɔdasi minnu bɛ latakora Burkina dancɛ la Benin kɔrɔnyan fan fɛ jatigɛwalekɛlaw ye jatigɛwale ta ka yen sɛgɛrɛ Desanburu kalo in tile fɔlɔ ka dugujɛ a tile 2nan na o senfɛ Benin sɔrɔdasi 2 bɔnɛna u ni na wa jatigɛwalekɛlaw ka maa 1 de fatura an bɛ Ala deli Ala ka bɛn ani basigi nati farafina kɔnɔna na karamɔgɔ Sidiki nin bɛ dan sigi an ka bi kɔkan kunnafoni na. Juracɛ Jakite y'a fɔ cogo min na yarabi Ala k'o dugawu minɛ Mali sɔrɔdasiw ani diɲɛ sɔrɔdasiw bɛɛ lajɛlen Ala ka sɔrɔdasiw bɛɛ lajɛlen lakana